Ça va? Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on est ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel BDM France. Partenaire Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo. Odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka ka. Wa aka no ni mali wari chi sirobe. Amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika. Ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni. Awa sani ke ni sama mone application yi. Awe wari soro aka compte bonisi la. Kadam ne kredi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela. Naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na ye walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai ESKJ ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jango Nyese, bien turcola de Madela Koi, Fieu, Foaka soro iye bana nyini ka don na kari me ga sababu ga sika dangarike adamade ga nyina mayala ko kele ke bo mo fare kolola wa ore tinye fieu Foaka soro iye la koliso nyuma segere afle au koro e école de santé kala jata na polo fara chama institut de sciences médicales Gore on veut ba ko ya kalabankuba femi santé bara nyuma yesa nimbela dere bike école de santé na polo fara chama la école de santé kala jata on a fleke on bolo jigiye formation de
qualité dɔgɔtɔrɔya sira kan min bɛ se ka dɔn k'a fɔ aw ka denmisɛnw ka futinɛ yeelen ye o bɛɛ lajɛlen bɛ kalan nin lakɔliso dagabana ninnu na u ka bolofaraw de filɛ nin ye cycle niveau DEF technicien de santé publique infirmière obstétricienne technicien de laboratoire deuxième cycle n'o ye niveau bac ye infirmier d'état sage-femme biologie médicale formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matrɔni kan nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u cogolen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi wali kelen nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20 kalan kalan ye siniɲɛsigi filɛninbaw ni lamɛnbagaw ani ɲɔgɔn tuma don belebeleba ye n'a kuma fɔra donba don donba in sera ne ko don jumɛn de ba joliba ni sibiri septembre kalo tile 14 san 2024 an ka balontan tɔnba n'o ye jeliba ase ale bɛna asko de kara bisimila ka bɔ togo nɛgɛ kaɲa 16 stade 26 mars la a bɛna kɛ champions league africaine okumu kɔnɔna na ne ko baara jumɛn ni jumɛn de bolodalen don nin kɔnɔna la de baara min bolodalen don n'ala sɔnna ma joliba ka balontan ci tɔn o bɛ yɛlɛma stade 26 mars kɔnɔ bi mercredi donya in na u bɛ taa entraînement kɛ ni entraînement banna kunnafonidilaw kan kana u ka kumakanw ta k'u ka jaw ta walasa ka se k'o cari diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mali fantan 4 kɔnɔna la n'o bɔra yen n'ala sɔnna ma sini alamisa don tuguni u kan ka ɲɔgɔn jɛrɛba kɛ n'a fɔ m'a fɔ ka assemblée o de la a ɲininen don comité fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ sympathisant fɛn fɛn n'o bɛ joliba kɔnɔ a bɛɛ welelen don stade 26 mars kɔnɔ sini ayiwa a ɲininen no jeliba kanubaga bɛɛ lajɛlen a n'a lafasabaga bɛɛ lajɛlen ani dolantan kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i bila bilenman na fo ka taa se dolantan don ma an filɛbaw ni an lamɛnbaaw ka bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn min ye jani.ml fm ale ka kunnafoni wulada in na taa olu sigi tɔ ye nin ye maa min bolo bɛ ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ o ye Amara Nu Keyita ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Amara wulada in na maa minnu bɛ yen n'olu ye parti politique maaw ye n'olu minɛnen don ka bila kaso la k'u bɛ to kaso la yen tɛ o tun ye laɲini kɛ k'u bɛ se ka bɔ cogo min kiiri tigilamaw olu ma sɔn o ma polisimuso dɔ ko fana minɛna ale fana minɛnen don ka taa bila kan 1 na waleya in e ko keleya tɛ wa keleya y'ale se kaso la ana o ɲɛfɔ ji ale kɔlɔlɔw bɛ ka bonya ko n'an m'an farati ko baloko gɛlɛya kɔni o bɛna kɛ an ka sigida caman na député kɔrɔ min bɛ Bangasikaw fɛ n'o ye Idrissa Sangare ale minɛna Bamakɔ ya ko wa ko a bilara fana kunungo min ye TV5 Monde ye kalo 3 ko k'ale jɔ ale bɔli jɔ an ka jamana kɔnɔna na aki ale ye o dayini kɛ Banjugu Traoré u y'ale bila ka taa kasobon na Afrique du Sud kaw fɛ ko cɛ 3 kɔni jɛra sa ka mɔgɔ dɔw fa ka t'olu sogo d'u ka lɛw ma Indikaw maaw girinnen don ɲɔgɔn kan yen fɔnkɔɲɔgɔnkaw barika bonyanen don min ye États-Unis ye Donald Trump ani Kamala Harris k'u ye débat fɔlɔ kɛ Amara bɛɛ bɛ k'a sama ka ti i kanuba fa fɛ an k'a fɔ ten n de k'a dajara karisa la a ma daja karisa la maaw fana ti ko kɛ ten o kunnafonidi de tɛ i bɛ min fɛ i b'a fɔ ko ayi o de ye se sɔrɔ nka kalata novembre kalo tile 5 o n'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na n'Ala sɔnna a ma nin y'an ka kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna a bɛɛ lajɛlen woloma a bɛ se k'a faamu cogo min. Amara Nu Keyita ale bolo bɛ minɛnw na ka se ka fili bɔlɔlɔ sanfɛ YouTube ale ni a tɔw a bɛ se ka an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min sanji min bɛ ka jigin an fɛ yan a kɔlɔlɔntan tɛ sɔgɔmada in na n'an ye kalansow ta fɔ min ye foro kɔnɔnaw ni sɛnɛkɛlaw ye olu fana jɔrɔlenba don baloko gɛlɛya ko sanji a bɛ sɔn ka na n'o ye an ka jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ sanji in ye maa caman bila ka bɔ a sigiyɔrɔw la ka gɛlɛyaw kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna an b'a dɔn bi k'a fɔ ko maa caman bɛ olu y'u sigiyɔrɔw bila a mɛnna kabini nin tɛ ka kɛ ni jamana yɛrɛ kɔnɔna gɛlɛyaw ye nin waati na sa ko maa ba 50
ni fila olu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila dɔngɔnɔ olu fɛ Baɲangara Douanza San Dire Gao n'i y'o ta k'o jateminɛ sa i b'a ye sa k'a fɔ ko taari kɔni taari 2000 o de kɔni sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen falen don ji la bi ji kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen kun tunu pewu o ka ca yɔrɔ minnu na kosɛbɛ o ye Bankasi ye Baɲangara ale mara la ale ni marabolo wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 8 n'o ye septembre kalo tile 8 ye ɲɛmaa minnu bɛ Bankasi kɔnɔna na n'o ye Mamadu Kamara ye ale ye kimɛli min kɛ ka kɛɲɛ ni sanji yɛrɛ ka kow ye min ye dɛmɛ ye ka ɲɛsin maaw ma Baɲangara kɔnɔna na Mamadu Kamara ko waleya min bɛ senna bi k'a bɛ maa jɔrɔ sabula sɛnɛkɛla minnu bɛ Bankasikaw fɛ yen ko n'an m'an farati ko kɔngɔ k'a bɛ don olu kan koyi kɔngɔ bɛ don cogo di dugukolo minnu bɛ yen ni sɛnɛ kan ka kɛ o la ji kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen kunna tunu pewu basigibaliya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'o fana ɲɔ ɲɛlen don kɛnɛ minnu bɛ yen ni olu fana tun bɛ yen ni maaw yɛrɛ bɛ taa sɛnɛ kɛ olu ka lafiya ni basigi kɔnɔna na k'olu fana bɛɛ lajɛlen ji olu bɛɛ lajɛlen kun tunu nin waati in na n'i ye fan dɔw lajɛ Amara sanji ale kɔni nana kosɛbɛ ji o ye hɛrɛ ye nka fan dɔ in fana fɛ min ye Bamancɔlen ni wale kɛbaw ye olu kɛlen don k'u sigi n'u ka sonsoliw ye dɔngɔnɔdugu caman na maaw yɛrɛ kun hakilila tigɛra k'u jigira yɔrɔ minnu kan sa k'u na sɛnɛ kɛ olu yɔrɔw la ji fana taara o sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen kun tunu a ko kɔni kɔlɔlɔ bonyanen don bi kosɛbɛ min ye don nataw la e ko dannifɛnw na sɛnɛwa kariwa ko sabula nin waati in na ji yɛrɛ kɛlen don ka kundama sɔrɔ hali maanifin yɛrɛ t'i yɛrɛ y'a la kuma tɛ sɛnɛfɛnw ma o de la sa jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ dugudenw tɔgɔ la ka taa se baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen welewelema dabilalen don ninnu bɛɛ lajɛlen ma koyi ko min ye baloko gɛlɛya ye k'o natɔ don muso dɔ bɛ yen ale ko ko an bɛ baloko gɛlɛya kɔnɔ koyi ka sisan kɔni ko welewelemada de bɛ kɛ gouvernement ma ani dɛmɛbaga jɛkulu kana don u ma n'o tɛ bi balo k'ale yɛrɛ sɔngɔ ka gɛlɛn kosɛbɛ n'i ye an ka sugu fɛn fɛn lajɛ malo yɛrɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la wa n'a sɔrɔla yɔrɔ min na fana 50 kilos taalen n'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔw la fo 4,500 n'a kunkanfɛn na o y'a ye n'i y'a y'i ɲɛ na dɛ min ye système d'alerte précoce maaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in n'o ye sanji kɔlɔlɔw ye k'o ka jugu kosɛbɛ Kajali Kuyate ale ye ɲɛfɔli kɛ studio tamani maaw ye ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye a ko bi ko min kan ka kɛ wa ko balo di ko gouvernement kɔni bɛ k'i sɔn o la n'i ye musaka minnu sɔrɔla o bɛ ka dɔ di maaw ma o la ko nka min ka ɲi nin bɛɛ la o ye ka labɛn kɛ labɛn min ni ye sɛnɛ ma se ka kɛ nin ye o bɛ se ka nɔrɔ bila cogo min olu kɔni bɛ kimɛliw la u bɛ ka jateminɛw kɛ jateminɛ minnu n'u kan k'a lajɛ yaasa sanji ale kɔlɔlɔ bɛ se ka kunbɛn cogo min nka ko maaw hakili tɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko in sera o bɛɛ ma koyi sabula taariw caman baden o de la sɛnɛ ma se ka kɛ olu si la bi ko yaasa o ka se ka ban kɔni ko fo nɔgɔya ka kɛ a ko la Amara n'an bɔra yan an bɛ taa APDP la APDP maaw n y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna i tɔgɔla kibaruya fɛn fɛn bɛ yen i tɔgɔla sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen ko b'i kun kan ni maa magar'a la n'i b'a fɛ k'a lakana n'i b'a fɛ k'a latanga i bɛ taa APDP la Amara n'i ka bɔlɔlɔ b'i bolo i ka WhatsApp b'i bolo i ka YouTube b'i bolo i ka Facebook b'i bolo i ka compte fɛn fɛn b'i bolo i bɛ taga n'a ye APDP la ka taa fɔ olu ɲɛna nin ye ne tɔgɔlataw ye n tɛ fɛ nin ka k'a la aw bɛ bɛn papier bɛ sɛbɛn o mana bɔ yen e kan ka video caméra de surveillance sigi i ka baarakɛyɔrɔ i bɛ taa APDP la i b'a fɛ ka application créer WhatsApp kan ou bien groupe wɛrɛw kan i bɛ t'i sara APDP la maaw tɔgɔla kibaruya bɛ maa bolo jamana in kɔnɔ yan n'i bɛ baara kɛ n'a ye bi i bɛ taa APDP la Amara n'i nana ka n'i kari kuru la ten sariyakisɛw bɛ yen dɛ o sariyakisɛw olu kɔni musaka dɔgɔmanw e ko 500,000 ko kuma tɛ aw dun ɲɛ tɛ n'a ye ne photo ye n'a ye n photo dulon sisan fana n ti jɛ tugun dɛ APDP b'a fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ i ɲɛ b'a la hali i ɲɛ bɛ ɲɛmɔgɔw photo la jamana dɔw la a ti ta ten dɛ par exemple sisan e ka taa ni fitininama photo ta ka n'o kɛ ne kɛlen ka jɔyɔrɔ sɔrɔ photo ye an bɛ sa ni ɲɔgɔn ye dɛ donc u bɛɛ fɛɛrɛw sigitɔ don sen kan yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nka an ka u ka kunnafonidi ko ɲɛmaa bɛ maa min bolo n'o ye Ismaël Traoré min ye maaw tɔgɔla sɛbɛn dɔ bɛ yen ko CV a bɛ min fɔ k'an ka jɛ k'o lamɛn.
Oh bismillah, anga jemkankan. Jemkam to données personnelles, on en parle. Anga bi barum na tajumekan. Barayoro be mogo ka données personnelles ou mine a lakana togo. Obligation jumɛn b'u kan. U kan ka mun kɛ. Barayoro u bɛ an ka CV u minɛ, u b'an ka diplôme u minɛ, u b'an ka casier judiciaire u minɛ. U kan ka déclarer APDP la. U bɛ fɛn minnu minɛ a nature. Mɔgɔw bɛ fɛn caman ɲagami. APDP tɛ taa mɔgɔ ka données minɛ dɛ. APDP bɛ taa ka taa lajɛ de. Barayɔrɔ minnu bɛ données minɛ o, mɔgɔ minnu bɛ se données ma n'an b'a fɔ ko responsable de traitement. Yala u b'a kɛla sariya kɔnɔ wa? Yala u tɛ ka dan tɛmɛ wale kɛ, yala u tɛ ka dan sago adamadenw tɔgɔla kunnafoniya kan wa? Sabula n'i bɛ baara ɲini na, n'a fɔra k'i ka na n'i ka CV o ka kan, i ka na n'i ka casier judiciaire o ka kan, et yala n'a fɔra k'i ka na n'i somɔgɔw ka du papier, est-ce que o bɛ don e ka baara ɲini kɔnɔ wa? N'o ma di, est-ce que o bɛ se ka baara sɔrɔ bali wa? APDP bɛ nin bɛɛ de bunbunatigɛ k'a lajɛ u bɛ ka kunnafoniya minnu minɛ i kan o, yala ni kunnafoniya ninnu est-ce que u a minɛli ka kan e ka baara ɲini n'i ka baara sɔrɔ la wa? N'a bɛ dan sago, APDP mɔgɔw b'a fɔ ko k'o bɔ a la. U b'a lajɛ fana jɔn ni jɔn de tɛgɛ bɛ se nin données ninnu ma. N'u tɛgɛ sera a données ninnu ma, u bɛ se ka mun k'a la. O bɛɛ lajɛlen mana tɛmɛ, APDP mɔgɔw b'a lajɛ fana données ninnu bila yɔrɔ, est-ce que a sécuriselen don? Yala hali ni baara banna cɛ, nin données ninnu u bɛna a garder waati joli kɔnɔ? APDP bɛ nin bɛɛ lajɛlen de lajɛ yan'u ka autorisation di baara yɔrɔ ma k'a fɔ k'u ka maga adamadenw tɔgɔ la kunnafoni na. Sariya kisɛ min ye APDP sigi, o sariya kisɛ de ko maa o maa e de bɛ baara kɛ ni adamadenw tɔgɔ la kunnafoniya Mali dugukolo kan, i kan ka taa autorisation ta APDP la kalo 6 sariya kisɛ in talen kɔfɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ m'o kɛ, k'e man ka baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ye, i kan ka i tɛgɛ bɔ a la fo i ka autorisation sɔrɔ APDP yɔrɔ la k'a fɔ k'i ka maga la ka baara kɛ. Jɛmukan wɛrɛ la, an bɛna an da don walawalali wɛrɛ la adamaden tɔgɔ la kunnafoniya kan walasa aw ka se ka faamuyali sɔrɔ. N'an bɔra APDP la, an bɛna Bamakɔ ale kɔnɔna na. Kunun ko wajulikɛla min n'u b'a wele ko Imam Banjugu Traoré, cybercriminalité yɛrɛ tɔgɔla brigade kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don an ka jamana kɔnɔ, u y'ale wele k'a sababuya kɛ maaw taara ni sɛbɛn ye olu fɛ yen k'a jira k'a fɔ ko musow minnu bɛ baara kɛ, muso minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ, muso minnu bɛ sɔrɔsiya la, k'a ka kuma sera olu ma, kuma mun ni a ma don dogo la fiyewu, a y'a bila bɔlɔlɔ ka bɛɛ lajɛlen ye a mɛn. Musow ye magwan kɛ k'a jira k'a fɔ ko waleya in a ma bɛn olu ma. O hukumu kɔnɔna na sa, kunun ko Banjugu ale welela ka taa cybercriminalité ale yɛrɛ ka brigade min sigilen don ACI la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ɲininkali kama, ɲininkali kɔni guwana ye kosɛbɛ dɛ. Amara video bɔra, i b'a dɔn min ye cybercriminalité problème ye a? I ka kuma de bɛ yiri la k'i ka daluya di sisan. Ni ko a bɛ so, i bɛ taa ta ka na, maaw bɛ di ka i bɛ taa ta ka na. A bɛ n ka ordinateur kan, i bɛ taa ta ka na, sɛbɛn b'i bolo n'o bɛ se k'a jira k'a fɔ k'i ye kuma min fɔ ko tiɲɛ don, i bɛ na n'o sɛbɛn i bolo. N'o ma sɔrɔ i bolo, u bɛ ɲininkaliw caman fana k'i la tuguni. Papier ni preuve bɛ sɔrɔ maa min bolo a man ca dɛ. Walima ni ne ka video dafalen tɛ nin ye dɛ, ne ye kuma min fɔ o y'a tigɛ tigɛ, i bɛ na n'i ka video dafalen. Nka n'o de ma sɔrɔ sa, daliya jɔ ma sɔrɔ, sariya kisɛ min b'olu bolo ye, u b'o de boli kan. O de la sa kunu, u tilalen ɲininkaliw bɛɛ la, u ko k'u bɛ Banjugu bila u bolokɔrɔ yan'a ka kiiri don cɛ. Parce que mandat de dépôt ye o de ye. N'Ala sɔnn'a ma, an na tila ka kibaruya in ale tɔ se. Amara, parti politique ɲɛmaa minnu minɛna, maa 11 olu ka sɔrɔdonbaw tun ye laɲini kɛ sigida 5nan tribunal fɛ ko n'a bɛ se ka fiɲɛbɔda d'u ma yan'u ka kiiri waati cɛ, a bɛ fɔ min ma ko liberté provisoire. O procureur n'o o ye Ousmane Fati ye, ale ko ayi, k'a tɛ se ka liberté provisoire di politigimɔgɔ maa 11 ma. An dun b'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw tun bɛ sen na, a yirala k'a fɔ ko min ye Haut Conseil islamique maaw olu welela k'olu ka u da don kuma in na, EJ a fɔra o ɲɛna,
bɛrɛbɛrɛli tɔ ka taa se ministère de l'administration territoriale ma k'u bɛɛ ka magwan kɛ nka u bɛɛ lajɛlen ye min fɔ sariya ye sariya ye olu tɛ se ka u da don a sariya ma yɔrɔ la nka delili bɛ se ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ Amara i b'a dɔn sisan problème ye min ye sariya yɛrɛ de ye problème ye koyi parce que sariyatigɛlaw ko k'olu to yen ko k'u ka baara kɛ ne m'a f'i ɲɛna n ko ni mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn na aw ka bɛn aw kana taa sariya la mais an bɛ dugawu kɛ ninnu ala ka bɔda ɲuman di u ma u ka se ka bɔ nin ko in na u kana u ka denbayaw kɔnɔna na hɛrɛ ni baden na sabula politiki ko don ale bɛ se ka ɲɛnabɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na yaasa min ye bɛrɛbɛrɛli tɔntigi ninnu ye u ka segin ka na u ka denbayaw fana kɔnɔ u kana u ka bɛrɛbɛrɛli baaraw olu kɛ i n'a fɔ u yɛrɛ tun bɛ fɛ k'a laɲini cogo min na Amara n'an bɔra yen an bɛ taa polisilakaw fɛ yen polisimuso dɔ an y'a mɛn kunun ko ale minɛna ka taga kan 1 na waleya in kɛra cogo di polisimuso in ale taara an ka jamana baarakɛyɔrɔba dɔ de la ka taa muso sanfa dugufa dɔ sɔrɔ yen k'o wele k'a ma mago b'o la ne ko e de ye Karima Sinayi wa muso in ko awɔ ko na yɛrɛ ko ne mago b'i la o bɔra yɔrɔ min ale y'i firi kan k'o ba de bɛ dasi ale y'o dasi mɔgɔw nana ka na ko k'a dun kɛra cogo di k'e bɛna an ka baarakɛla wele cogo di ko ka n'o gosi da kɛnɛ ma a ko ale cɛ sunkuru de don maaw ko cɛ sunkuru e ma se ka t'o da bɔgɔ jeninen kan u ka wele ka ɲininka o la u y'u fara ka bɔ ɲɛna yɔrɔ min ale fana sina ka telefɔni bɔ a kun tɛ ka polisiw wele polisiw nana baarakɛyɔrɔ in na baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fana ye gendarmew wele ala de farala an kan koyi gendarmew de nana olu ni polisiw Amara yɔrɔ kɔni o ti ja ɲuman ye dɛ olu kɛlen ka na o la sa olu taara ni muso ye kan 1 na nka yan'aw fana ka taa o ma nɔgɔya dɛ an bɛ nin fɔ an ka ɲɛmaaw ye an bɛ segin ka nin fɔ an ka ɲɛmaaw ye finitigiw a kana kiiri tigɛ aw yɛrɛ ye sariya bɛ bɛɛ de kama ko kɛrila a ma bɛn ma e cɛ sunkuru don e y'a ye taa n'i ta ye bɔgɔ jeninen kan u k'a wele k'a ɲininka a dalakan na siraw bɛ yen dugutigiw bɛ yen erekotarati bɛ yen fɛn caman bɛ yen maaw bɛ caman kɛ dugu ma k'a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye hakilimaw olu b'u yɛrɛ minɛ u b'u sen bɔ a ko la nka n'e taara nin kɛ tan e ye polisiw wele baarakɛyɔrɔba in fana mɔgɔw fana ye gendarmew wele n'olu taara fɔ ɲɔgɔn kɔ yen dun donc polisimuso in u y'ale minɛ k'a bila kan 1 na n'ala sɔnna a ma an b'a ko tɔ sɛgɛsɛgɛli kan Amara ne m'a f'i ye nki ni misikili t'i la nka an ka tiɲɛ fɔ nin ko in kan ka lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen parce que mun na keleya ko ninnu ma nɔgɔn Amara keleya ko a fansi de ma nɔgɔn halisa an ka jamana kɔnɔna na yan min ye député kɔrɔ ye n'o ye Idrissa Alaye Sangare Bankasi député kɔrɔ ale k'u minɛna Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan utukalo tile 14 maaw fɛ maa minnu ma lakodɔn kunu k'u y'a bila Amara nin fɛn in fana b'an ka jamana kɔnɔ yan sisan maaw bɛ minɛ u bɛ bila u mana na u tɛ foyi ɲɛfɔ foyi tɛ ɲɛfɔ k'a sɔrɔ kuma caman na siganaba min bɛ kɛ a kow la mɔgɔw b'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw de y'u minɛ ko dɔw dun fana bɛ ka kɛ dugu in kɔnɔna na an fana bɛ ka min ye an fana b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ ni maa minɛna tugun a tigi ka bɔ ka dantigɛli kɛ ka bɔ ten ka minɛ ten ka bila ten dɔ kɛra activistes y'a kɛ ka tɛmɛ maaw caman b'a kɛ ten a tɛ ɲɛ tɛ dɔn a ko la u tigiw mana bɔ olu fana tɛ kuma foyi tɛ fɔ maa si ye n'i ye maa ɲininka bon n tɛ fɛ k'an da don a kuma in na sisan wa u b'o de f'i ɲɛna mais mun kɛra a bɛ fɔ ko jamana mun kɔnɔna na ko kow caman bɛ ka kɛ mɔgɔw bɛ tunu u bɛ na u bɛ taa u bɛ na u fana ka bɔ u ka ɲɛfɔli kɛ pour que faamuyali bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogo min na Kidalikaw fɛ yen Amara kunu Kidali polisiw olu ye kibaruya sɔrɔ duguden dɔw fɛ ko maa dɔw bɛ yen k'u nana ni marifa ye ko kɛlɛkɛminɛn caman bɛ u bolo Kidali ale dugu kɔnɔna na waleya in fɔlen polisiw ma fila kɛ koyi olu taara ɲɛfɔ kan kuntigi ɲɛna n'o ye commandant ye o fana ko n'o don k'i min fɔra
u ka k'i lamini pewu k'a datugu maa si kana don maa si kana bɔ u ye k'i datugu ka mɔmɔli daminɛ ka don duw kɔnɔ u taara bɔ min ka mara ka girin dɛ arme de guerre roquettes marifaw a sugu bɛɛ lajɛlen u y'u tɛgɛ d'a kan min ye Kidal commandant ye a ye foli lase dugudenw ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an'u ka finitigiw dɛmɛli la ni i da de nin kan ni ko kɛra a tɛ taa k'i yɛrɛ to o de la bi a fɔra dugudenw bɛɛ ye basigi ni lafiya min bɛ ka don Kidal baara min bɛ ka kɛ Kidal n'i y'a jateminɛ k'a daminɛ novembre la a ma san kelen sɔrɔ fɔlɔ Kidal ye fɛn min sɔrɔ courant ji kalanko fɛn caman de bɛ yen polisiso ka taa fɛnw dayɛlɛ ka se ka baara kɛ n'u yɛrɛ y'u sigi u ka tiɲɛw ɲɛna o y'o kɛlen u yɛrɛ la dɛ donc dugudenw k'u fo yan u ka nin wulikajɔ in na ale Kidal kelen in kɔnɔna na chambre de commerce u ye ɲɛmaa bila a kun na n'o ye intérimaire ye an yɛrɛ dɔgɔnin dɔ don Yusuf Ahmed ale kɔni vraiment ale y'an ka petipetinin dɔ ye ko ale ka kow ɲɛnabɔ fɔlɔ Amara yan'u ka sigi sen kelen kan min ye chambre de commerce industrie ye u kɔni ye o d'ale ma an b'a fo k'a fɔ Yusuf ɲɛna k'a k'a jija a yɛrɛ ye dɔ kɛ nin ko in na ten a k'a jija baara min kalifala la Kidal kɔnɔ a ka se ka ɲɛnabɔ min ye donibatalaw ye Amara halisa olu bɛ kule la dɛ an tɛ jɛ an ka grand bɛ lamɛn Bubakari Kulubali ale ye laseli min kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛfɔli ma réservoir min bɛ carburant ta ka bɔ yan ka taga Senegalikaw fɛ yen olu b'u ta fu kana anw fɛ yen nka anw tɛ se ka don an ta y'u fɛ yen a ka bi kuma bɛ tali ko la ko ɲɛmaaw ka faamuyali sɔrɔ a ko la. Awɔ an balimaw a b'a tulo bɛ a balimakɛ ni a badenkɛ grand bɛ de kumakan na nin wagati ninnu kɔnɔna na awɔ ni ye kunnafoni dira ye an ka jɛkulu kɔnɔna na ni o ye syndicat national des chauffeurs et conducteurs routiers du Mali awɔ ni a coɲɔgɔnkɔrɔ ye awɔ Sinakɔr Mali ye Mali molobɔlaw ka lafasaton jɛkulu chauffeur ka lafasaton jɛkulu min ye Sinakɔr ye awɔ an bɛ kunnafoni di o kɔnɔ awɔ n bɛna n ka babu boli awɔ fɛn fila kan fɛn fɔlɔ o ye mobili réservoir ye an ka réservoir secours taji marayɔrɔ min ni a bɛ kɛ mobili wagon na awɔ Mali ani Sɛnɛgali ni ɲɔgɔn cɛ awɔ gɛlɛya belebele dɔ delila ka tɛmɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ awɔ ni taji marayɔrɔ ko in na o min ni o taara falen awɔ nin ne talenna Sɛnɛgali marabagaw fɛ ka ɲɛsin ayiwa mɔbilibaw ma ko taji foyi kana don ni réservoir in kɔnɔ ka don olu ka jamana kɔnɔ ko a balilen don don dɔ sɔgɔma an Mali mɔbilibaw bolilaw minnu ye sɔrɔ ayiwa Sɛnɛgali sira kan a don tilema an kɔni balila fɛn min na Sɛnɛgali faamaw yɛrɛ k'a fɔ ko ayiwa mɔbili bɛ sa ni taji bɛ réservoir kɔnɔ k'a tɛ don olu ka jamana kɔnɔ ka kuma panpan ka kuma teliya Mali ministre min tun bɛ o don tilema ni o tun ye ayiwa colonel ye Sada Samake o don ale tun ye Mali ka lakanaw ministre o kotigi tun ye ale ye ani Sɛnɛgali ta ni o tun ye ayiwa Abdoulaye Daoud Diallo ye o maa fila u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ka bɛn kan sɛbɛn de tɛmɛ ɲɔgɔn cɛ min o y'a bali k'a fɔ ko taji foyi kana don ayiwa mobili réservoir secours kɔnɔ ka don ayiwa Sɛnɛgali jamana kan o bɛnna o kan o don a kɛra kabakoba ye an bolo ayiwa a kɛra jigitigɛkoba ye an bolo ayiwa a kɛra ayiwa jigi waro ye an bolo sabu o sariya mun tɛmɛna Mali ni Sɛnɛgali ye awɔ o wale min ta ka ɲɛsin Mali jamana ma Mali mɔbiliw ma awɔ o sariya in tɛ Mali mɔbiliw bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ jamanaw si ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ taa ni an ka carburant dafalen ye an ka réservoir secours kɔnɔ ani consommation kɔnɔ taga ani segin awɔ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ foyi tɛ a la awɔ o jamana ninnu si la mais nin don kelen dɔrɔn awɔ ni o bɛnna awɔ 2014 kɔnɔna ma mars kalo Sɛnɛgali le filɛ nin ye dɔrɔn k'a fɔ ko awɔ taji tɛ don taji marayɔrɔ in kɔnɔ ka don olu ka jamana kan fo n'a kɛra consommation yɛrɛ ye walima n'a sɔrɔ réservoir fila bɛ mɔgɔ min ka mobili kunkolo la awɔ ni a bɛɛ lajɛlen fana communiqué len don moteur la k'a fɔ k'a bɛ ka mobili kunkolo la o dama tɛ tilalen ye f'a ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ moteur la fana a bɛ baara kɛ awɔ ni o tɛ ko o tɛ jɛn n'o fana doli ye o ka awɔ jamana kɔnɔ o min ta ye fila ye an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛɲiniw kɛ dalu foyi ma sɔrɔ fo a sɔrɔ dɔrɔn k'a fɔ ko o don tilema taji ka nɔgɔ Mali jamana kɔnɔ yan kosɛbɛ ka tɛmɛ ayiwa Sɛnɛgali ayiwa jamana kan ni o ye carburant ye ko in ma dabɔ foyi kama ni o tɛ ko Sɛnɛgali commerçants jagokɛla minnu bɛ taji ko jago k'olu y'a jira k'a fɔ ko Mali mɔbiliw bɛ doni min kɛ olu fɛ yen k'a fɔ ko taji foyi de san u ka jamana kan Sɛnɛgali filɛ nin ye nin don ka sariya in ta walasa an bɛ sigiliw min kɛ ayiwa an ka carburant Mali mɔbiliw sigili min kɛ ka bɔ Sɛnɛgali a carburant bɛɛ lajɛlen ka se ka ta
Senegali jamana kan walima kabila ka se ka taa Senegali kabila min bɛ a to i bɛ bɔ o ka jamana kɔnɔna na o ka san olu yɛrɛ ka so yaasa o sɔrɔ n'o tɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka to o ka so o Senegali ma ŋɛnɛ ta foyi kama ko fana kɛra nin ye o degun ani o tɔɲɔ o bɛɛ lajɛlen tolu ni sɔrɔ de kɔrɔ sabu jɔyɔrɔ mana taji dɔw ma yan cogo o cogo n'an sera frontière la min ma se min bɛ réservoir in fasa a tɔ kɔni i bɛ fɛɛrɛ de ɲini o la i da tɛ don olu ka jamana kan a kɛra i bɛ bin ka feere sa ka taa san olu fɛ yen gɛlɛya la sa ka sɔrɔ ka segin ka na Mali kɔnɔ sa o gɛlɛya a n'o tɔɲɔ kɔni u bɛ an sɔrɔ kan an bɛ wele da Mali marabagaw ye minnu ka ko ɲɛsin don mɔbili ma Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw u ka se ka dɔn k'a fɔ ni degun bɛ yen a tɔɲɔ bɛ yen a mɛnna nka da tɛ ka se a ma an bɛ fɛ k'a lase cogoya min na ɲɛmaaw b'a lamɛn cogoya min na u bɛ se ka ni sariya in bɔ yen k'a kɛ i n'a fɔ an bɛ taa jamana tɔw la cogoya min n'an ka tajiw dafalen Sɛnɛgali fana ka jɛ ni a ye o cogoya kelen fana na sabu olu n'u ta bɛ dɔn fɛ yan ka bɔ nka an ni an ta tɛ se ka don olu ka jamana kan anw ka laɲini ye mun ye Sɛnɛgali ka o sariya ye f'u ka siri a dan na anw bɛ fɛ jamana marabagaw ka o yɔrɔ lajɛ anw ye sabu Kasim jɔyɔrɔ min bɛ a ka taji di chauffeur ma min bɛ taa ni a ye frontière la ka taa tɔ sa Sɛnɛgali jamana kɔnɔ i n'a fɔ Sɛnɛgali y'a laɲini cogoya min na o man ca dɛ wa san nɔ min n'a ka nɔgɔn Mali la wa min bɛ lase fo Sɛnɛgali wo kabila ta k'a di e ma yan wɛrɛ ala cɛ wara se ka don Sɛnɛgali donc o y'a kɛlen e de kungo ye sisan n'o yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ sa fɛn bɛ se Sɛnɛgali kɔnɔ yen parce que ma to n'a ye ka réservoir fana kɔnɔ ka se ka segin ni mɔbili fana o cogo la i bɛ taa san gɛlɛya la yen jɔyɔrɔ kɛ mɔbili ka sira t'a la i y'a kɛ kɛcogo la sa ale ka sira t'a la o dɔw yɛrɛ santɔra anw yɛrɛ fɛ Sɛnɛgali jamana kan a bɛ kɔlɔlɔ caman bɛ sɔrɔ o sanni fana feere siraw fana fɛ nka bɛɛ lajɛlen y'a dantɔgɔ la man ye laɲini ye mun ye i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na son excellence colonel Asimi Goyita a b'a fɔ a ka kɔrɔfɔ la kuma bɛɛ Mali ka nafa bara ɲɔgɔn kɔnɔna na maliyɛndenw ka nafa o kuma nin yɔrɔ in na yan an nafalen tɛ tɔɲɔ dan ye anw ta ye nin koɲɛ in na ni a sɔrɔla kuma bɛ faamu o kuma an bɛ fɔ dantɛ foliw na Kasim ne kɔni sɛnɛbaatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma faga daji b'a faga foyi tɛ an yɔrɔ bi nisɔndiya ani foli tɛ sabu an b'a dɔn k'a fɔ an ka kuma in a bɛ faamaw y'a mɛn n'o y'a mɛn fana a ka ca ala fɛ u bɛna baara kɛ n'a ye sabu jɛlenya ani keleya o ye Malikɔrɔ taasira dɔ ye aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Bubakar Kulubali Grand bɛ k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Amara a bɛ fɔ min ma ko autorité de la communication ACI ale ko Faransi ka télévision jaso b'an fɛ yan n'a b'an ka jaw kan ni o ye TV5 Monde ye k'a ye o dulon kalo 3 ACI ko ntɛnɛn don ko ale yɛrɛ ye jɛrɛ kɛ ka kɛ ni a ka sariya ye ko k'a yira sa k'a fɔ ko TV5 télévision so buke minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu bɛ télévision jaw tila Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko k'a senbɔ o la kalo 3 kɔnɔna na ACI ɲɛmaaw ko u ka nin laɲini k'a bɛ tali kɛ sariya la sariya mun sigilen don n'o bi jamana wɛrɛw télévision olu dantigɛlen n'u ka baara kɛcogo k'an ka jamana kɔnɔ ko n'i ye a jateminɛ sa ko min ye TV5 Monde ye olu kɔni ye kibaruya dɔw de di kibaruya mun n'o tɛmɛn'u ka journal kɔnɔ n'o kɛra utu kalo ale tile 26 o kibaruya min n'u y'o di kibaruya in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ u bɛ min fɔ journaliste la ko k'a kɛ ka ɲɛ fan bɛɛ lajɛlen k'i ka hakilina fɔ a la k'o ye u jɛ o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen kuma n'i b'a fɔ ni daluya jɔnjɔn t'i bolo Amara i b'a bila siga minɛn kɔnɔ aw k'o ma nanzarakan na ko conditionnel ko o ma ye min ye TV5 Monde ka kuma min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw kan wa fana ka bɔ yen min ye diripa ye o bɛ kibaruya minnu di wolomasiri tabaw kan ko u m'o ta ka baara kɛ n'o ye wa u m'olu ɲininka ko n'i y'a jateminɛ sa u bɛ kibaruya minnu di u ka kunnafonidilaw bɛ kibaruya minnu di u b'a fɔ n'u da caman cɛ u tɛ sira u tɛ siga u tɛ foyi k'a sɔrɔ u ma sɛgɛsɛgɛli kɛ o de la sa ko olu kɔni ye ɲangini ta ko ka ɲɛsin u ma ɲangini ko yan'o cɛ ko ACI tun ye kangarimada kɛ u ye ko sabula u tun ye nin waleya ɲɔgɔnna kelen fana kɛ mai kalo tile 15 san 2023 ko ɲɔgɔnna mun kɛra k'o kelen de filɛ nin ka kɛ ni ACI yɛrɛ sariyakisɛw ye sa ACI y'a yira k'a fɔ k'u bɛ u ɲangi k'a yira k'a fɔ u ka sariyakisɛ mun sigilen don n'o bɛ ACI yɛrɛ tɔgɔ la o bɛ lawaleyali min kɛ ka kɛ ni nin ko in ye k'o de kɔni ye sa k'a fɔ u ɲɛna
ko aki yɛrɛ de ko nin taara ka ɲɛsin u ma min ye bi 11 septembre ye n'o ye septembre kalo tile 11 san 2024 sɛbɛn a fa sirila aki ale collège maaw olu fɛ an bɛ taa wɔlɔfɔw fɛ yen Sénégal olu ka ba sanfɛla la sa k'u kɔni ye kurun belebeleba 2 minɛ maa 421 de b'a kɔnɔ min ye tunkarankew ye olu tun b'a fɛ ka ba tigɛ waleya in kɛlen sa Sénégalikaw olu yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu y'a minɛ k'u minɛ amara ko kurun tun bɛ lingilanga de la lingilanga min n'o ko kɔni taara wolo maa 9 fatuli la k'u bɛɛ lajɛlen kɔni tun b'a fɛ sa k'u kunda ba kɔfɛla kan n'o ye ka taa tubabu nansaralakaw fɛ yen min ye Sénégalikaw ye k'olu ka denmisɛnninw ngalika ye min ye ko Barça walima Barça i t'o kɔrɔ dɔn dɛ Barça de kɔrɔ ye wɔlɔfɔkan na n bɛ taa Barça o ye Barcelone ni ma taa Barça n bɛ sa kɛ Barça ou Barça ko wɔlɔfɔ denmisɛnninw kalikan y'o ye olu de tun ka ca bato in kɔnɔna na Marokokaw fɛ yen jateminɛlikɛla minnu bɛ diɲɛ seleke naani kɔnɔna na n'olu bɛ kimɛliw kɛ u y'a jira k'a fɔ ko Marokokaw fɛ yen ko min ye Marok jamana ye ko jamana 139 kan u ye jateminɛ min kɛ musow ni cɛw olu ka baaraw kɛcogo la ko Marok kɔni bɛ 84 na ko min ye Marok jamana ye k'olu ye ko caman kɛ ko yaasa cɛw ni musow ka damakɛɲɛ baarakɛyɔrɔw la ko n'i y'a jateminɛ sa k'u ka 84 in ko yan'o cɛ k'u tun kɛra 90 ye ka tɛmɛ ko min ye Marok ye k'a kan ka fo ko min ye cɛw ani musow ye ko olu kɔni ka taa baarakɛyɔrɔw la o hakɛw ko o bɛ ka dafa Marok dɔɔni dɔɔni Libikaw fɛ yen min ye sanji ye a ye tiɲɛni barika bonyana olu fana fɛ yen san kelen nin ye sa olu kɔni tun ye kasi kɛ ka ɲɛjibɔw kɛ ka kɛɲɛ ni sanji ye sanji min kɔni ye tiɲɛniba kɛ ka yɔrɔbaw k'olu tiɲɛ ko halisa ko o san min tɛmɛna salon ko kɔlɔlɔ halisa ko bɛ Libi kan koyi Libikaw kɛlen ka wulikajɔ kɛ yaasa u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna na cogo min na o de la sa septembre kalo tile 10 salon o y'a sɔrɔ sanji ye jiginni kɛ olu fɛ lahawuta jiginni wa min ye halisa dugu bɛ yen olu da dumuni o bɛ bɔ fan wɛrɛ de la ka na d'u ma ka sababuya kɛ sanjiko gɛlɛya ye Afrique du Sud kaw fɛ yen min ye maa 3 ye n'o ye cɛ ye olu kɔni ɲanginen don u ɲangina sabula k'u ye muso 2 de minɛ o muso 2 k'olu fa k'u d'u ka lɛw ma ko lɛ suguba de b'u bolo lɛ baloyɔrɔba de b'u bolo lɛ bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ dun lɛ ayi fɛn ale foyi t'a ti min dun i militi hali min na a b'a dun sɔrɔ ko tɛ wa u b'a kɛ tayi lɛ non ale ti wolomali kɛ dɛ ale bɛ PPVM sanfɛ a ka girin n'anw ka tɔndenw ye anw ye omnivore ye olu kɔni olu ye diɲɛ bivore de n'u y'ale so sɔrɔ u b'a dun voilà donc ko ni cɛ 3 in u ka kiiri ko a dɔgɔ na da ko bɛɛ lajɛlen na bɔ a kalama ko sabula min ye Afrique du Sud kaw ye nin y'u dabali ban dɛ k'u kɔni bɛ kabakow ye sa nka ka taa walimusow de minɛ k'olu kɛ tan cogo la k'u tigɛ tigɛ k'u di lɛw ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko y'u dabali ban wa ko yalama ko nin ye ninnu siɲɛ fɔlɔ ye wa maa tununen ka ca u ka bugutufa in kɛlɛfɛla la ye dɛ n'an bɔra yen Belgique-kaw fɛ yen amara n'i ko ko dugu dɔ ka jan dugu wɛrɛ b'o kɔfɛ nin ye muso 5 ye muso 5 min ni ninnu tun bɛ Belgique-kaw fɛ yen n'o y'a sɔrɔ a fɔ ko Congo Belge u y'u ta sa kabini san 1948 1948 ka na se 1960 ma ni muso 5 métissou do Congolais do k'u y'u ta ka bɔ n'u ye Belgique ka na u bila Congo koyi waleya in kɛlen muso ninnu de wulikajɔ daminɛ sa kabini san 2021 yaasa cogo min na waleya minnu kɔrɔ olu la tancogo la k'u kɛ jɔn ye k'u bɛ se cogo min na ka mɔnɛbɔ u yɛrɛ la ni muso 5 de bɛ munumunu salo la kiiritew ni ɲɔgɔn cɛ ye Belgique ko hali sisan u ye kiiri kura wɛrɛ laɲini tuguni u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na cogo min ko ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la wa k'olu nan'u ta caw ka bɔ n'u ye Congo Belgique ka taa n'u ye chrétien diinɛ maaw olu ka falatɔ mara yɔrɔ dɔ de la Congo k'u ka taa baara kɛ yen kabini 1948
fo kana se ni waati ma olu tun b'o baara la ye o somaw olu bɛ ka ɲinini de kɛ sisan ko k'u bila u ka hakɛw kɔnɔna na sɛbɛnkura o donna indikaw fɛ yen u ka dugu min n'o ye manipure ye o fɔ n ko ɲɔgɔn ka barika bonyana ye kunun ko dɛ denmisɛnninw olu ni maaw k'olu karilen don ɲɔgɔn na couvre-feu k'u y'o sigi sen kan ka internet k'o tigɛ yɔrɔ caman na yaasa balawu bɛ se ka da faga cogo min nka min ye duguden ninnu ye k'u kɔni caman y'a yira sa k'a fɔ ko gouvernement ko ale kɔni tun ye waleya minnu kɛ k'o ma diya u ye nka bɔlɔlɔ tigɛli min kɛra ko y'a to ko dɔ bɔra ko in fanga la fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ninnu kɔni caman bɛ sɔrɔ min fɛ o ye k'a fɔ ko kibaruya jugu caman de tun bɛ di réseaux sociaux ma ka kabilaw ani sigidaw maaw k'olu kunkari ɲɔgɔn na nigériyakaw ka gouvernement ale kun ye sɔngɔ mun sigi da dumunifɛnw kan ka taa se sosara kan ale ni mobili pasew ko a y'olu bɛɛ lajɛlen jigi min ye TVA ko fana ye k'o fara u ka da dumunifɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ko a ye o fana yafa kɛ o ko la ko nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye mun ye balaka wuli min kun kɛra ani u kun ye dugu bɛɛ lajɛlen u tun b'a fɛ ka Nigéria sokɔnɔ minɛ kɛnɛma minɛ ye ko o kɔlɔlɔ de ye nin ye Amara mais min tɛ mɔgɔw bolo u bɛ t'o don dumuni na cogo di a t'u bolo n'o tɛ mun ka di maaw ye ni dayimu kayimu tɛ ko sisan ko min ye Nigéria jamana ɲɛmaaw ye u ye faamuyali kɛ ko la k'u bolo segin u kɔ an ka taxi bolila dɔ a tɔgɔ ye ko Isa Sangare Malawikaw minnu ni Burkina Jorakunu ni Burkina yi wasa don olu la kosɛbɛ AES tɔgɔla ka 31 k'u la Bamako yan olu de ɲinɛna u ka passeport kɔ joueur ka passeport ani dollar wari 3,000 kan ka bɛn miliyɔn 1 ni kunkanfɛn ma an'u ka iPad Isa in ale olu bila yɔrɔ min na ale taara mobili jɔlen dugu jɛra sɔgɔmada joona fɛ a nana k'a bɛ taa mobili ta min kɛ a ɲɛ bɛ minɛn in n'a kɔnɔ a y'a ye yɔrɔ min a y'i kunna sa 26 mars kan ka taa minɛn ninnu di ye ministre des sports n'o ye Abdul Karim Fɔma ye u y'a wele ka donboloka ye Amara ni ne tun ye maliyɛnya ye o walayi mais bi ne yɛrɛ bɛ se k'a sɛbɛntiya n'i ka fɛn tunna Mali taxi kɔnɔ a tɛ tunu ayi a kɛra fɛn sugu sugu ye taximaniw bɔr'o la a mɛnna bon anw kelen-kelenninw b'a la dɛ o tɛ b'a ko la koyi fɛn o fɛn bɛ yen ni ɲuman ka ca kolon kelen-kelenninw b'a kɛrɛfɛ sinon bi fɛn tunutɔ taxi kɔnɔ a ka gɛlɛn dɛ parce que taximaniw yɛrɛ ye min fɔ ne ɲɛna ko walifɛn yɛrɛ marali kɔlɔlɔ min b'a la n'a yer'i bolo don min i kunnajalen ko ye polisiso ye dɛ o de la n'olu y'a ye dɔrɔn u bɛ taa d'u ka syndicat ma olu k'a ɲɛɲini pour que a ka se k'a lase faamaw ma cogo min na Isa in a ka fo k'a waleɲuman dɔn parce que a ye Mali kunna wolo waati min na diɲɛ bɛ ɲɛ jɔlen don Mali la nin waleya ɲɔgɔn na ni maa mun y'a kɛ u ka fo k'u waleɲuman dɔn n'o tɛ n'i kun ye nin di ne ka zangolowaw ma a kun bɛ kɛ bi ye ka to Malawi match kelen in lajɛ ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma sini n'Ala sɔnna a ma n'a kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan kura min mana sɔrɔ k'olu bɛnnɛgɛmɔ ka se ka o di maaw ma cogo min na k'u to u sigiyɔrɔ la k'i yɛrɛ fo i Keyita Ala ka sini jira an na.